Comprendre la femme. Nous sommes famille ça. Kama ko ba fanyana ko ni che kalan ki ye hadamaden kelen de kalan ko nga ko ni musoman kalan ki ye sigida beni dube fo ka se jamana ma ko éduquer un garçon c'est éduquer une personne mais éduquer une fille c'est éduquer toute une nation. O de ato bi anison jalembe an limana ona balma muso na ko muso do kumbe bi minu chesilen do kosebe muso ka kala ani muso ka sanfɛ kala muso ka se ka kɛ jamana den ɲuman ye walisa ka se ka yɛrɛ ŋunanfa ka tila ka jamana fana ŋunanfa. Initiative Astan Fanyanaman Kone, ancienne Notre-Damienne, olu de nana ni initiative ye. An b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen u ye u ka jɔnjɔnw di ni ye kun ye jɔnjɔnw ta ko 4 de 4e cohorte de bourse d'excellence min bɛ di n ye Mali yɛrɛ bɛɛ ta musoman minnu bɛ sanfɛ sara cɛ n'o ye defu examen kɔfɛ ani bac examen minnu bɛ sanfɛ sara cɛ n'an b'a fɔ ma les premières nationales. Initiative Astan Fanyanaman Kone san o san u bɛ jɔnjɔn d'u ma ka tila ka wari dɔ d'u ma min bɛ se k'u dɛmɛ u ka kalanw na. An nisɔndiyalen bi an ye kɛnɛ sigi ka se ka kuma ni initiative nin kan barisa an b'a dɔn k'a fɔ ni muso ma kalan an bɛ min ɲini jamanajɔ la an t'o sɔrɔ. O kuma ni aw ka jamukan man di ni y'a kɛnɛ sigilen ye. Émission musoya ye jamukan ye min bɛ kuma sigi taabolo kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka hakɛw ani u ka ɲɛtaw a bɛ se k'an lasɔrɔ Joliba FM ani Joliba TV sanfɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila an ɲɛ 12 la o t'a bɛɛ ye a bɛ se k'an ka jaw lajɛ musoya page Facebook sanfɛ ni o ye MUSOYA musoya ni comprendre la femme an ka musow faamuya san musoya ani jo maka jo sabati ka woni ka bamba kudai ani kelendo so studio kono ambo fo ko bari nyimando ko bisimila ka jëm kam mandi keneka ni muso ya jëm ka e munu so lendo ka radio mandi la no Joliba FM ye Bamako na la mini 105.0 sika sona la mini 103.8 ani seguna la mini 100.1 foli belebele be di o ma munu fana ba anta ka jabara nun ka no Joliba TV News Mali Vision ou bien canal kan foli belebele be awye o minu fana ba anta radio la bonne nouvelle sans no église catholique à radio mardi au mardi à partir de 18h30 abado ka fo ka jemu ka mandi beteme radio la bonne nouvelle ka 96.6 foli be di o bela jelema bi antena bla daga girna la me kuma na min kan bi o muso mon ka sans fait kalanko yi ka muso do école lo e chien ngamba do ka fo l'école be ni ka kalanda na sala ka chala fe be min yini iya ka hadamadenya ni ka jamana jola ite osoro donc akadanye kuma chama muso ka do l'école la nga muso ka se kata sanfɛ kalan fana la kɛrɛnkɛrɛnnenya ne ala b'a fɔ minnu ma ko STEM n'o ye science technology education engineering and mathematics muso ka se ka science fana matarafa parce que bibi na tanto an bɛ ka muso ka kalan ko kuma fɔ mais an b'a dɔn fana hakilina dɔw b'a yira k'a fɔ ko ni muso n'a kalanna k'ulu mago bɛ furumuso min na k'u t'o sɔrɔ o la donc o kɔni ye dɔw bɛ baara la muso ka kalan dɔw bɛ baara la muso kana kalan donc an bɛ ɲɛta min ɲini jamanajɔ la barisa an b'a dɔn k'a fɔ cɛw kelen tɛ se dɛ Mali kan ka pana kaman fila ye cogoya min na a mago b'a den cɛmanw na a mago b'a den musomanw na donc ka mɔgɔ sɔrɔ bi minnu cɛsirilen don musow ka kalanko la o ye nisɔndiya koba ye o de y'a to bi musoya jɛmukan nisɔndiyalen bɛ initiative Astan Fanyanaman Kone bisimila kɛnɛ kan minnu cɛsirilen don depuis san 4 ɲɔgɔn ka se ka musow ka kalan k'a ta ba la a présidente n'o ye président Dankan vice présidente Dr Fatoumata Belko Touré madame Pujugu ale bɛ kɛnɛ kan grande sœur bonjour. Ça va? Tout va bien? Ça va, merci. Ah, kala ye a docteur Lamaïdou. Donc, docteur médical de do, sans fait kala docteur yere de do. Docteur pharmacien. Ah, docteur pharmacien tabakala. Ah, ni nyena. Donc, ete mana bac la ka école de médecine ba. Ta spécialisation ke. Ah, ikala na de. Doni. Okay. Muso ka kala na fa bala wa na fatala. Hadamaden bɛɛ ka kalan nafa b'a la kuma tɛ muso ma. Muso mana kalan bɛɛ de kalan na muso mana kalan du bɛ kalan muso mana kalan sigida bɛ kalan muso mana kalan jamana bɛ kalan donc muso ka kalan a bɛ bɛɛ de la kalan nɔfɛ. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn donc e fana ye Notre-Dame kɛ quoi. Ne ye Notre-Dame kɛ. K'a daminɛ école du fleuve la Sainte-Thérèse ka
second cycle kɛ Notre-Dame na ka lycée kɛ Notre-Dame na. Donc an bɛ masaw fo kosɛbɛ anw kɔni ka taa na sira kanajɛniw de bɛ yen aw fana ka taa na sira kanajɛniw de tun bɛ yan. Anw y'a daminɛ ni française ye anw nana ka française sɔrɔ ma mère sɔrɔ yen Xavier ninnu sɔrɔ yen olu talen kɔfɛ canadienw nana après lycée la lycée segira malien ma anw bɛ lycée kɛ waati min o y'a sɔrɔ malien de tun bɛ direction na proviseur ye malien censeur ye malien surveillant ye malien o y'a sɔrɔ ma sœur française rentré la canadienw tun bɛ second cycle de la. Second cycle la tiɲɛ don an kɔni c'est de bons souvenirs non. Absolument. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn k'a fɔ le 5 n'o ye jeudi don o kun ye la journée de l'enseignant et de l'enseignante foli belebele bɛ di an kalanfaw ni kalanbaw bɛɛ lajɛlen ma parce que an sigilen bɛ yan bi an b'a dɔn masa Rahamani kɔfɛ ani an bangebagaw kɔfɛ an ka karamɔgɔw jɔ dɔ b'a a la foli belebele bɛ di u ma. Ok ka tɛmɛ vice présidente kan n'o ye docteur Fatumata Beliko Touré madame Pujugu an bɛ an kɔrɔmuso filanan fana bisimila kɛnɛ kan n'o ye Kadi Kone qui est la coordinatrice. Kadi ça va? Tout va bien? Donc, ne ye dɔgɔnin ye o kɔfɛ e fana ye dɔgɔnin ye donc nous fila ye grand sœur. Nous bɛ awɔ ok donc mais aw bɛɛ bɛ groupe kelen na bi. Bon a fɔra ɲɛna fana ko fitinama ko e kun tɛ maga dɛ donc grand sœur petite sœur a ko bɛ cogo jumɛn? Ayi grande sœur petite sœur kun n kun bɛ hakili t'u la de. I kun bɛ hakili t'u la de donc e kun ye petite sœur min ye. Olu tɛ kɛlɛtigɛla kosɛbɛ quoi olu tɛ défendre na n tɛ kɛlɛtigɛla n bɛ n défendre. I b'i défendre donc e kun ye petite sœur min ye e kun b'u kɔlɔsi quoi. Ok parce que musomanin école c'est vrai que cɛmaninw tɛ yen nka kuma kelen na kanw bɛ se ka kɔrɔta ɲɔgɔn kɔrɔ parce que en général cɛw bɛ yɔrɔ min na violence ka bon yen de kosɛbɛ parce que cɛw b'a fɔ ko n'anw bɛ yɔrɔ min na ko violence ka ca mais c'est le contraire n'olu de bɛ yɔrɔ min na parce que olu de bɛ ka gɛrɛw kɛ jamanaw kɔnɔ ah. Ok, ça va Kadi? Ça va, merci. Tout va bien? Bien, merci. Ok, donc tu es coordinatrice de l'association Konana. Voilà, une association coordinatrice. Ok, coordinatrice parce que présidente et vice-présidente de coordinatrice ka bara mi association Konana. Coordinatrice ka bara mi. Ne bu be ka bara fara ɲɔgɔn kan. Ah, ok. Donc ka to ku donc il veut pivoter ina alisa quoi. Voilà. Il veut pivoter ina là. Donc be to ku wele ka lajɛ ni mi ya ka bara kɛ. Ka projet aussi. Ku b'a fɔ k'u coordonner. Awɔ k'u coordonner. K'u don ɲɔgɔn kɔnɔ. Daaw ka ɲɔgɔn minɛ. K'a bɛɛ la taa san fɛ k'u ka ɲɔgɔn minɛ. Ka to k'u hakili lajigin fana. Kosɛbɛ. Ni min ɲinɛ n'a ta kɔ. Alhamdulillah. Hakili lajigin o la. Ne nisɔndiyalen ba don parce que vraiment bi studio kɔnɔna na ne kɔrɔmusow gansan de bɛ kɛnɛ kan k'u ye bi n kɛrɛfɛ a ka di n ye kosɛbɛ n bɛ n kɔrɔmuso sabanan fana bisimila kɛnɛ kan n'o ye Sɔkɔna Jalo ye n'ale ye madame Touré ale ye association trésorière ye an b'a dɔn k'a fɔ musow kɔni an ka ɲi kosɛbɛ wa compte la parce que en général an tɛ suɲɛni kɛ an tɛ corruption ninnu an t'o ɲɛdɔn Sɔkɔna ça va? Tout va bien? Baasi t'aw la kɔni? Dans la famille? Ça va? Ok donc initiative Astan Fanyana Kone. Ok donc e bɛ wari de compter quoi? Wari in bɛ bɔ min cotisation de don wa ou bien don minnu ni fɛn minnu bɛ na? Ne ye trésorière ye bon an ka association basée bɛ cotisation dɔrɔn de kan membre an minnu jɛra ka association sigi anw de bɛ cotiser o cotisation wari an b'o de kɛ ka baara kɛ n'o ye. Ne ye min ye juma tɛmɛnen ye nafolo dira dɛ. Cɛ ko cotisation o kuma cotisation ye joli ye sango ne min b'a la n ko bɛna don association in na. A bɛ de et puis an kɛrɛfɛ mɔgɔw fana b'an dɛmɛ bonne volonté olu bɛ an dɛmɛ mais a fanba bɛ bɔ an ka cotisation de. Ko n dɛmɛ ka wara minɛ o ka sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo je pense que o de ka ɲi parce que an bɛ fɛn caman ye surtout musow ka association na projets bɛ monter wari bɛ taa ɲini n'u yɛrɛ ɲininkala k'e bɛna joli di wari t'anw bolo dɛ donc joli b'i ka projet ta sérieux la ni e yɛrɛ tɛ se k'i ka investissement ni wari don a la fɔlɔ donc vraiment je pense que nin ye initiative ɲuman ye initiative Astan Fanyana Kone hakilina yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn vice présidente. Initiative Astan Fanyana Kone yɛrɛ ye anw dɔ de tun don an tɔɲɔgɔn don an n'an ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ne yɛrɛ ye classe 1 kɛ fo bac fo terminal bac sɔrɔlen ne an fara. Aw tun bɛ ɲɔgɔn kan de première année fo bac fo terminal classe 1 kɔnɔ. O ye dɔ ye balimamuso ye. Ni Asa ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu bɛ so n'olu tun t'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ. Si école la fɔlɔ i bɛ min kɛ école la i t'o ɲɔgɔn fɛ. so. Donc an de la ninnu anw fɛn fɛn bɛ yen anw ye ɲɔgɔn balimaw de ye a bɔra teriya la a bɔra kamaradenya la i ni mɔgɔ min jɛra san 50 ni kɔ bi donc o tigi y'i dɔ ye an jɛra tiɲɛ kan hɔrɔnya kan danbe kan éducation min b'an bolo o de kama hali bi n'an ye ɲɔgɔn ye
dɔw bɛ ani dɔw tunna ɲɔgɔn ma a bɛ san 40 bɔ mais n'a ye ɲɔgɔn ye i b'a fɔ k'an farala kunun de donc Astan ale an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ école den ɲuman don Astan ɲɔgɔn école den sɔrɔli ka dɔgɔ a tun b'an cɛ la mais a ɲɔgɔn tun tɛ an brillante fɛn bɛɛ kalan ta yɛrɛ bɔlen kɔfɛ a la ala y'o nɔgɔya Astan ye ani jɛra fɛn fɛn min na a bɛ bɛɛ d'anw la hadamadenya yɛrɛ taabolo a ko tun ka jugu ni kilasi kɔnɔna ta ye ala nana Astan miniji dɔgɔya a kɛra a mɛnna depuis 90 ka barabara dali nɔgɔya ye ani silamɛ fure bɛɛ donc an tora ten Astan ko bɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ si ma se ka ɲinɛ Astan kɔ min b'a fɔ dɔɔni dɔɔni minnu b'a fɔ parce que jɛya kɛra cogo cogo an yɛrɛ kɛra dɔɔni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔɔni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama dɔɔni dɔɔni ala nana idée bɔ an t'a essayer ka fɛn dɔ kɛ Astan tɔgɔ la bɛɛ i b'a fɔ n'i ye k'a fɔ SN da bɛ fara ɲɔgɔn kan ala nana an bɛɛ sina ka fédérer a idée kɔfɛ bon comme Astan kalan de tun ka d'a ye ni fɛn bɛɛ ye m'a fɔ a tɛ tulonkɛ dɛ denmisɛnninya la mais Astan tun tɛ sɔn foyi de ma kalan bɛɛ matière bɛɛ kalan comme kalan de tun ka di Astan ye et puis a b'a ɲini ka kɛ fɛn bɛɛ ɲini ka faamu fɛn bɛɛ ɲini ka taa ɲɛfɛ donc an k'a lajɛ Astan ka image la musomanin minnu bɛ école la comme examen gɛlɛman 2 de bɛ depuis DEF ye étape fɔlɔ ye bac ye étape 2nan ye bɛɛ jɛ kalan sira fɛ donc an k'a lajɛ musomanin min bɛ bɛɛ dan parce que o don n'a émission kɔfɛ dɔw y'a interpellé non nin tigi ma kɛ première nationale an ko non anw ta ye musomanin min bɛ bɛɛ dan DEF la ani musomanin min ka note bɛ bɛɛ ta sanfɛ bac la. Elle a été la première au féminin quoi. Au féminin. Première nationale au féminin. An bɛ an y'a sigi an y'a jateminɛ k'a lajɛ an bɛ fɛ k'olu ladiya k'u encourager k'u ladiya o de nana ni prix d'excellence ye donc an bɛ musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan an ka cotisation na an y'a lajɛ an mɔgɔ dama min bɛ an bɛ min fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ an bɛ se ka mun kɛ donc an y'a wariw jateminɛ san kɔnɔ an bɛ se ka nin di bac tigi ma an bɛ se ka nin di DEF tigi ma donc 500 o bɛ di bac tigi ma. donc an y'a ye bi 500 000 dira bac tigi ma ka ordinateur d'a kan. ministre de ordinateur di. ministre y'o kan mais ministre il faut kosɛbɛ. donc an bɛ 50 di DEF tigi ma. 250 000 an ka laɲini fana na an ko nin bɛɛ la anw ye chance sɔrɔ ka somɔgɔ ɲumanw sɔrɔ u y'anw don école la école ɲuman na an ye kalan kɛ donc an fana bɛ se ka mun de kɛ société la alhamdulilayi rabil alamina an bɛɛ ye ko dɔ sɔrɔ bi donc an k'a lajɛ an den minnu bɛ yen denw ni mɔden kunda sisan minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ milieu la n'a fɔra milieu défavorisé se bɛrɛ tɛ minnu ye parce que dɔw bɛ hali école ka gɛlɛn u ma donc an bɛ musomanin kelen ta ka kalifa denba dɔ ma an na mɔgɔ kelen bɛ choisi o bɛ kɛ musomanin ka denba ye an b'a dɔn école la. donc association membre fɛn o fɛn bɛ yen bi den kelen kalifalen d'u la. pour le moment édition bɛɛ la de an bɛ na ni dɔ ye. édition bɛɛ la de n'an bɛ den min fana ta i b'a sɔrɔ a ka san 6 fɔlɔ kalan o musaka labɛnnen don k'a bila yen. de première année à 6e a b'o garanti. o garanti ça c'est bien. donc an b'a kalifa an dɔ la kelen na a kalifalen na session bɛɛ la dɛ mais mɔgɔ kelen comme je pense que juma don ye sokɔnɔ ta ye. voilà denbajalatigi voilà denbajalatigi b'a tigi la parce que den école sarali dɔrɔn t'a ɲɛ o t'a ɲɛ il faut que ka to k'a bɛrɛbɛn k'a lajɛ vaccination kɛra wa daw bɛ ko ka ɲɛ wa et puis k'a bɛɛ lajɛ école la ni don parce que ala ma bɛɛ hakili kɛ kelen ye dɔ mago bɛ boosteli la pour que a jukɔrɔma tintin donc au cas où den mago b'o la a ka denbajalatigi b'i jija a b'a lajɛ ni den bɛ taa n'a yɛrɛ ye normal n'a ka ɲi banna faiblesse bɛ yɔrɔ minnu na ni yɔrɔ minnu ma ka gɛlɛn den ma denbajalatigi bɛ den in dɛmɛ alhamdulilayi hali san kan bɛ den musomanw de ma n'est-ce pas den musoman parce que a ka d'anw ye musomanin fɛn fɛn bɛ Mali la a bɛɛ ka kɛ i b'a fɔ anw ka groupe ɲɔgɔn yarabi c'est possible aussi an ka laɲini y'o ye anw fana ka dɛmɛ ye min ye o ye nin ye nin ye belebeleba ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ Nelson Mandela Madiba ala ka baarabara dali nɔgɔya ko n'i b'a fɛ ka jamana min détruire k'i b'a ka éducation système i b'o de détruire donc n'i b'a fɛ ka jamana min jɔ i bɛ i banba kosɛbɛ kalan sira de fana kan nin ye hakilimaya ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka kalan et puis fana alhamdulilayi aw bolo b'aw kɔ sɔrɔ alhamdulilayi vous n'avez pas besoin de ça mais k'a dɔn k'a fɔ
nkelen tɛ mais bɛ se ka mun to n kɔ n bɛ se ka mun kɛ limana wɛrɛ ye surtout mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya la initiative Astan Faɲɛnaman Kone an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka faso jɔ ni hakilina ɲuman in na ka duwawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya Astan n'an ka forêt bɛɛ lajɛlen ye parce que an b'a dɔn an ka jamana bɛ gɛlɛya fana kɔnɔ nin waati in na maa ma bɔnɛnen don nin na walima maa ma n'a sɔrɔ joginen don an bɛ duwawu kɛ ala ka nɔgɔya di minnu fana fatula ala ka badabada dali nɔgɔya u ye an t'a bila daga girinda la an ye micro trottoir dɔɔni kɛ barisa an b'a dɔn k'a fɔ initiative Astan Faɲɛnaman Kone n'a ɲɔgɔnnaw caman cɛsirilen don musoman ka kalan na nka halisa dɔw fana bolo musoman ka kalan a ma faamu an y'an balimamuso n'an balimakɛ dɔ ɲininka n'o ye Awa Kone ani Ama Maiga u ye min sɔrɔ ka fɔ muso ka kalanko la an ka jɛ an k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ ye Awa Kone ne ka baara ye kalali bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don ne kɔni ka faamuyali cogo la musow ka kalanko a bɛ bɛn kosɛbɛ parce que muso mana kalan bi a bɛ jamana de jɔ muso mana kalan a bɛ société de dilan bibi n'a yɛrɛ ne yɛrɛ ka bɛ se k'a fɔ jamana in bɛ musow de bolo cɛw b'a ɲɛma mais a jɔyɔrɔba ye musow de parce que anw de bɛ denmisɛnninw éduquer anw de bɛ ko caman ɲɛnabɔ réunion baw tɛ kɛ ni musow tɛ foyi tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bibi na an bɛ wagati min na ni muso cɛsirilen dɔ ma wuli k'a jɔ o la bon ni muso kalanta dɔgɔyara a bɛ komi n'a fɔ société nafa bɛ ka dɔgɔya parce que mara koɲɛ bɛ mɔgɔ min bolo kɔni du kɔnɔna la il faut que u ka kalan pour que denmisɛnnin minnu bɛ wuli a k'olu kalan ne kɔni bolo basi foyi tɛ kalanko in na et puis a ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ fɛnɛ. musoya n tɔgɔ Ama Maiga n bɛ antenne baara de kɛ denmisɛnnin bɛ musomani bɛ daminɛ depuis a san 7 a bɛ don kalan na fo ka taa se sanfɛ kalansoba la ne ka miirina y'o la min ye a ka gɛlɛn dɔɔni quoi parce que muso ye fɛn dɔ de furuta de don k'a bɛ furu quoi muso bɛ furu ka taa cɛla la muso bɛ san joli kɛ université la ka tila kalan na tuguni ni ka tila ka na furu kɛ bon an bɛ yɔrɔ min na bibi na fɔlɔ la an ka maakɔrɔbaw muso mana kalan togo o togo danbe tun bɛ yen hɔrɔnya tun bɛ yen fɛn bɛɛ tun bɛ yen muso mana kɛ hali ni muso kɛra ministre ye i b'a sɔrɔ a bɛ tobili kɛ ka di a cɛ ma a bɛ ji sigi ka di a cɛ ma a bɛ fɛn bɛɛ k'a cɛ ye mais actuellement a ka gɛlɛn sisan parce que sisan i b'a ye musomani bɛ kalan fo ka se sanfɛ kalanso la fo ka tila kalan na pewu a tilanen kɔ kalan na n'a ye baara sɔrɔ a bɛna furu ɲini a dɔw yɛrɛ bɛ yen o tɛ furu yɛrɛ sɔrɔ parce que a gɛlɛn parce que cɛw bɛ siran u ɲɛ munna parce que e kalannen don ni cɛ ye ou soit e kalannen don cɛ kalannen don a ka gɛlɛn dɛ furu yɛrɛ ye kalan dɔ de ye muso mana kalan fo ka taa se hakɛ dɔ ma a ka furuko bɛ gɛlɛya o wajibi de ye parce que hakɛ de bɛ muso la muso kan ka den sɔrɔ hakɛ dɔ de kɔnɔ ka denw mara foyer kɔnɔ hakɛ kɔnɔ ka denw lamarali daminɛ o hakɛ kɔnɔ ka denw latɔbɔtɔli daminɛ o hakɛ de kɔnɔ mais ne y'o hakɛ bɛɛ kɛ kalan na a ka gɛlɛn furu kɔnɔ quoi i ko se k'o kɛ tuguni quoi a ka gɛlɛn muso de kan ka cɛ ladon muso de kan ka denw ladon a bɛ fɔ de ko muso ka cɛ n'a bolofɛn kɔlɔsi e y'o bɛɛ kɛ kalan na fo ka na se hakɛ dɔ ma i b'a dɔn a ka gɛlɛn parce que waati b'a sɔrɔ hakɛ de bɛ den wolo la quoi hakɛ de bɛ den sɔrɔ kuma na quoi bon wagati e mago bɛ den hakɛ min na e m'o sɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ n bɛ mɔgɔ dɔ dɔn musokɔrɔba de don a tun bɛ fonction na a ye retraite anticipée ta yɔrɔnin kelen quoi ko parce que muso ni foyer de ka kan muso de kan ka den ladon a ma se retraite ye dɛ mais a retraite ta ka denw ladon den cɛman n'a ye ye parce que à l'époque Musa ka waati la mɔgɔ mɔgɔ bɛ gouvernement bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn est ce que i ye kuma faamuya n'i taara den nɔfɛ a bɛ ɲininka i bɛ bɔ min n'i bɔra fɔ n'a b'i fa dɔn a bɛ ɲininka k'e ye karisa den ye ne ko a bɛ ɲininka i fa ye jɔn ye i b'a fɔ k'e ye karisa den ye a ye karisa den ok a bɛ taa ka so dɔ ɲini k'a ka so dɔ yɔrɔ k'a dɔn n'a sɔrɔ i kan ka tugu a den kɔ ou bien n'i man ka tugu a den kɔ muso de kan ka nin kɛ mais ni tan tɛ muso bolo e kalanna e y'i ka ko bɛɛ to ko baarakɛlaw i den tɛ se ka mara i ka foyer tɛ se ka ɲɛ jamais a ti ɲɛ kumakan laban min bɛ ne bolo n b'a fɔ muso kana kalan muso ka kalan kalan ka ɲi a ka di bɛɛ ye i k'i bolo da yɔrɔ dɔn fɛn dɔ la quoi parce que a bɛ se ka kɛ e bɛ kalan muso bɛ kalan a bɛ se cɛ ma cɛ ma kalan mais muso kalanna a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ se ka na muso bɛ se ka na papier di ne ma ne ma kalan sisan ne filɛ par exemple ne ma kalan muso bɛ se ka na papier di ne ma sisan n t'a dɔn papier min don ni muso kalan ma dɔn an b'a ne ba i tɛ lajɛ a b'a minɛ a b'a kalan tiɲɛ tɛ wa mais a y'a sɔrɔ ne ma kalan mais dan de bɛ fɛn bɛɛ la surtout muso surtout muso. musoya mieux comprendre la femme an ka musow faamuya sa Sapna an bɔra k'an balimamuso n'an balimakɛ lamɛn an kɔni fɛn o fɛn bɛ plateau kan yan nɔ bi an bɛɛ ye bac sɔrɔ ka sanfɛ kalanw kɛ ala ye furu fana nɔgɔya an ye ka denw sɔrɔ an bɛ ka essayer k'an cɛsiri jamanajɔ la mɔgɔ minnu bɛ nin hakilina na halisa ko muso man ka kalan ko dan de bɛ ko bɛɛ la a ka kalan man ka taa yɔrɔ jan a kan ka se y'a dɔrɔn la ka se k'a tɔgɔ ninnu sɛbɛn ka sɛbɛnw ɲɛnabɔ mais a man ka se kalan na min bɛ sanfɛ kalanko fɔ ou bien ka
compétence dɔ ɲini a bɛ se ka baara minnu kɛ e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ nin hakilina in na no ay basi tɛ o bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don komi i y'a fɔ cogo min na bon ale ka miiriya ta ye mun ye muso ka kalan mɛ kalan ka dan sira la a muso yɛrɛ kɛkun ye mun ye a ka destinée ye mun ye a ka furu ka cɛ ladon ka denw ladon ka du ladon peut-être yɛrɛ ka kabila ladon nka an bɛ yɔrɔ mun na bi ka muso ka kalan dan sira la o tɛ fɛn ɲuman ye c'est-à-dire an bɛ yɔrɔ mun na bi diɲɛ yɛrɛ bɛ taabolo mun kan bi bɛɛ ka kalan a kɛra muso ye o a kɛra cɛ ye o i kana dan sira la i ka taa ɲɛfɛ parce que ale bɛ ka mun fɔ nin ye tan an ka baara ɲini an ka nin kɛ o y'a sɔrɔ niveau dɔ de b'i la ni niveau t'i la e yɛrɛ bɛ mun ɲini ala fɛ i bɛ mun ɲini i ka ladɔnniya ni fɛn na i t'o sɔrɔ n'i ma kalan donc kalan in ye wajibi ye mɔgɔ ma ni muso donna école la n'a ye niveau dɔ sɔrɔ an b'a dɛmɛ anw yɛrɛ ka association in b'o de kɛ an ye denw minnu se tɛ minnu ye k'u ta k'u don école la fo 6e année 6e année n'u bɔr'o la u b'a sɔrɔ kɔni u bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛnni na n'u bɔra 6e na an b'u pousser ka taa fo 9e y'a sɔrɔ dɔ fana farala dɔnniya kan mun tɛ 6e ta ye n'an y'o bɔra 9e na an b'u pousser ka taa fo lycée b'a sɔrɔ hali bi tuguni dɔ farala niveau kan mun tɛ 9e ta ye n'a bɔra lycée la an b'a pousser tuguni fo université pour que a ka se ka ko dɔn n'a ye ko dɔn o nafa bɛ ale kan a nafa b'a ka du kan a nafa bɛ jamana kan ne ta y'o de mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ u y'u hakilinata ye mais u k'a faamu k'a fɔ diɲɛ bɛ taabolo min kan bi an tɛ se ka dan sira la il faut k'an ka yɛlɛ sanfɛ ka taa awɔ kosɛbɛ Asta Kadi Mikoni donc e bɛ mun miiri ni kuma ninnu na kuma minnu fɔra musow ka kalanko a n'a nafa bon grande sœur ye min fɔ bɛɛ n'i hakilinata don mais bi in na muso tɛ se ka to kalanbali ye ou bien k'a fɔ ko ka kalan dan sira la ko ka to k'i occuper sokɔnɔna ni denmisɛnninw na u tɛ ɲɔgɔn bali u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ pour moi u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ mais société bɛ taa bolo min na ani an mɔkɛw ta cogoya tɛ kelen ye an mɔkɛw ka tile la muso bɛ to so ka sokɔnɔna k'i occuper sokɔnɔna na cɛ bɛ bɔ ka taa wari ɲini ka na du bɛɛ balo bɛɛ n'i ka danfara sira don bon bi in na n'an fila ma jɛ ka na n'a ye a tɛ se ka ɲɛnabɔ cɛ kelen tɛ se du kɔrɔ bi société kɛ cogoya la fo bɛɛ de ka na n'i ta ye bɛɛ de b'i ta fara ɲɔgɔn kan donc ni muso ma kalan a tɛ ɲɛnabɔ dɛ bon kalan fana k'a fɔ ko n kalanna ani n bɛ ko bɛɛ to baarakɛdenw bolo il y a un juste milieu quoi bon an b'a ɲini an balimamusow fana fɛ u ka hakili t'u ka sokɔnɔnaw la i bɛ taa baara kɛ ni baara jiginna i bɛ se ka so gérer weekend bɛ yen i bɛ se ka taa so gérer donc ne hakili la u tɛ k'a fɔ ko n kalanna ani n tɛ tobili kɛ ani n tɛ ménage kɛ olu tɛ ɲɔgɔn u tɛ ɲɔgɔn bali quoi faut que an balimamusow fana k'a faamuya u tɛ ɲɔgɔn bali an kana ɲinɛ an ka sokɔnɔnaw kɔ o yɔrɔnin fana bɛ yen n'o tɛ muso ka kalan nafa de b'a la grande sœur belle ko bɛna fɔ ɲɛna scientifique b'a fɔ ko muso de bɛ intelligence transmet l'intelligence est transmise par la femme donc ni muso ma kalan an yɛrɛ b'a ye hali en général denmisɛnninya la denmisɛnnin minnu bɛ taa ɲɛfɛ kosɛbɛ minnu baw kalannen don ani l'école karamɔgɔden ninnu parce que u bɛ kalan k'u kunna so kɔnɔ répétiteur ta in o fana dɔrɔn t'a ɲɛ ye o f'an ka denmisɛnninw suit de ka fɛngɛ donc n'i ma kalan i tɛ se k'o fana bɛɛ kɛ o donc bi na an balimakɛw olu ko k'an ka na an ka sɔrɔ fɛn ye so kɔnɔ ko ka tila ka to so kɔnɔ ka tila ka so fana tɔbɔtɔbɔ i komi an mamusow b'a kɛ cogo min na o fana ka gɛlɛn bon hali an mamuso ta in je pense que c'est relatif mais dɔgɔtɔrɔ ça va alhamdulillah ok parce que nin kuma yɛrɛ la surtout minnu bɛ ma diinɛ faamuya kosɛbɛ n'o ye musulman diinɛ ye a caman tɛ sɔn hali musow ka taa ni visite gynécologique kuma sera n'u muso ko dɔn n ka dɔgɔtɔrɔ ye cɛ ye i tɛ taga donc an ɲɛ b'a la yɛrɛ an bɛ cancer mois d'octobre la même ni cancer de sein de don mais hali cancer de sein palpation walima n'a sera col de l'utérus détection ma cɛ dɔw tɛ sɔn u muso ka t'u da cɛ dɔgɔtɔrɔ kɛrɛfɛ aw ni muso ma don kalan na ka se sanfɛ kalan na ka kɛ gynéco obstétricienne ye k'a kɛ oncologue ye jɔn de bɛ ni muso banabagatɔ furakɛ jɔn bɛ ni muso lajigin césarienne na parce que jiginni dɔw bɛ se ka compliquer
donc aka faamuya k'a fɔ et puis muso yɛrɛ k'a bila kunna k'a fɔ yɛrɛ sɔrɔ o ma dɔgɔ sɔrɔ la quoi parce que n'i ye cɛ ka kuma lamɛn tu m'o de fɔ muso ka kan ka cɛ ladon a ka kan ka den ladon mais ni nin bɛɛ tɛ yen don parce que bɛɛ tɛ cɛ fɛ bɛɛ tɛ den fɛ muso kan k'i yɛrɛ ladon fɔlɔ k'i ka jamana ladon parce que an si t'a fɛ ka kɛ bɔ fu sa fu ye mais o mentalité c'est très important muso fana k'o don u kunna ou bien grande sœur e bɛ ko cogo jumɛn o kuma kelen don kan bɛɛ n tɔw y'a fɔ cogo min bɛɛ n'i ka faamuyali don a surumani yɛrɛ ye min ye mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ e ka di y'o fɔ mais an bɛ min na fɛn b'an n'an ta tɛ kɛnɛya bɛ bana bɛ saya yɛrɛ bɛ donc ni e tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ dɔrɔmɛ fila ye e tɛ se ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ ye e tɛ se ka fosi kɛ ni gɛlɛya nana i b'a kɛ cogo di a ka gɛlɛn dɛ donc bɛɛ de kan ka se ka i jɔyɔrɔ fa du kɔnɔ société kɔnɔ ni muso kalan bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ fɔlɔ kalan bɛɛ tɛ ko ka taa baara kɛ o kalan i mana kalan mɔgɔ min kalan ni mɔgɔ min ma kalan aw ka diɲɛ faamuya cogo yɛrɛ tɛ kelen ye donc hakili dɛ n'i y'a mɛn i ye den kalan ka den ladon ka ɲa c'est k'i yɛrɛ ta dayɛlɛ ni e hakili yɛrɛ ma dayɛlɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn an bɛ ka yɔrɔnin min bila bɛɛ bɛ k'i sen bɔ den faw ni denbaw ladamu ni kɛ de la ladamu ni bɛ ka tiɲɛ kosɛbɛ anw ye min sɔrɔ bidenw tɛ ka hali o 10% sɔrɔ o ye tiɲɛ donc o de bɛ ka gɛlɛya caman bɛ na société kɔnɔ la kalan muso i kɛra cogo cogo éducation ko de don hali ni i kɛra professeur ye i cɛ ye simple hali cadre tɛ bɛɛ ni an ye silamɛw de ye a majorité bɛɛ n'i sigiyɔrɔ don furu ye latigɛ de ye muso ka danfara bɛ yen cɛ t'a bɛ yen kosɛbɛ i sɔrɔ bonyana ni cɛ ta ye cogo cogo i n'i jɔyɔrɔ don cɛ n'a jɔyɔrɔ don cɛ n'a jɔyɔrɔ muso n'a jɔyɔrɔ don donc o symbiose de bɛ na denw mana lamɔ o kɔnɔ o den bɛ kɛ ko faamuyalen o den bɛ kɛ hakilima ye mais n'an y'a to yen ten ten tɛ ko dilan dɛ ten tɛ ko dilan ten tɛ ko dilan dɛ mais bɛɛ n'i ka faamuyali don a bali komi mayigalaka don donc o tɛ bali o tɛ bali la ok donc sisan nɔ u ye min fana fɔ nin ye k'a fɔ ko ni an kalanna ko cɛw bɛ se ka ɲɛ e ka parce que alhamdulilayi an bɛɛ ye furu sɔrɔ an kalannen de fana furu la donc e bɛ se ka mun fɔ hakilina na parce que musomanin caman de bɛ yen bi n b'a ye n'i y'a ko non ne b'a fɛ ka furu fɔlɔ de parce que ni ne tɛ fɛ ka kalanjan kɛ n'i ye kalanjan kɛ cɛw tɛna sɔn ka n furu o idée e bɛ se ka mun fɔ nin na parce que tantôt an b'a fɔ an ka épanouir tantôt ni nin idée arrière modèle bɛ na a ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ. Oui, mais parce que muso kelen ka kalan taw sɛbɛla ka tɛmɛ cɛmisɛnninw kan n'i ye les garçons et les filles n'i y'u lajɛ musow bi généralement ko caman b'olu sɛbɛ ma ka tɛmɛ an den cɛmanw kan o ye tiɲɛ ye donc ni musomaninw ye kalan taw sɛbɛ la o bɛ taa kuto dɛ a n'u taara kuto a dɔw ye complexe d'infériorité de ye a dɔw ye complexe de b'a to e kari bɛ ne sanfɛ est ce que nin bɛna sɔn ne na gɛrɛla kɛ ni ka kanu to ye diplôme ko ye o ye ni ka kanu de ye k'a fɔ i bɛ gɛrɛ ni gɛrɛla la ni a bɛ ala b'a la a bɛ ɲɛ. cɛ yɛrɛ y'a fɔ an bɛ cɛ dɔw fana u tɛ se IOA la mais u kalannen don seko ni dɔnko b'u la kami y'a fɔ IOA fana ni n kalannen o tɛ kelen ye fo fana ka danfara an bɛ muso dɔw ye bi bi in na u ka PhD b'u bolo doctorat b'u bolo ministre yɛrɛ don u furulen don cɛ dɔw ma cɛw ma taa IOA la mais u kalanna mori kalan na ou bien u kalanna seko ni dɔnko la commerçant baw don entrepreneur baw don o fana bɛ yen nɔ mais ye min fɔ peut-être mɔgɔw ka complexe in de dabila u ka adamadenya lajɛ puis u ka segin an ka valeur la Sokna ça va i m'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ ni musomaninw ka kalanko kan komi présidente ye mun fɔ donc an kɔni b'aw fo kosɛbɛ initiative Astan Faɲɛnaman ko ni donc aw nana ni nin initiative ye bi bi na m'an bolo aw mɔgɔ joli don aw bɛ 40 bɔ aw bɛ 50 an b'o san bɛ félicitations ok donc a dayɛlɛlen don notre damienne bɛɛ ou bien muso muso n'i kalannen don k'a fɔ ko i b'a fɛ ka ko dɔ kɛ pour la scolarisation des filles ou bien aw ka promotion dɔrɔn de don ayi an ka promotion dɔrɔn tɛ dɛ a dayɛlɛlen bɛɛ fɛn fɛn ni musomanin ka kalan kanu b'i la n'i bɛ fɛ musomanin ka taa ɲɛ an ka association dayɛlɛlen don a condition ye mun ye parce que condition t'a la n'i bɛ condition b'a la dɛ association i bɛ joli sara o tɛ condition ye o bɛ adhérer i bɛ adhérer ni joli n'i bɛ adhérer i bɛ 35 000 di ok tabarakala ok i bɛ 35 000 ok ça c'est abordable san o san i bɛ joli sara ni frais d'adhésion ye 35 000 ye
sa cotisation annuelle est jolie. 35 000, addition 5 000 drôles. 5 000. Ah, 5 000. Cotisation est 35 000. Ok, cotisation de 35 000 par an et adhésion est 5 000. Tu peux être membre, oui, 5 000 francs. Ok, très bien. En même temps, il va faire donc, il faut dire, bon, c'est volontaire et puis... Complément d'information, mais pour les cadres en association, on a ça de Obamolo. Statut et règlement Obamolo. Donc, en mot de Dima, il faut que la ni sonna en gros tableau, il va en mettre politique, la bouillanie, ok, c'est ça. Du tout, c'est à politique. Et puis, notre en promotion de rentrée. Donc, dɔw b'an sanfɛ dɔw b'an duguma n y'a f'i ye Assistant tun ye mɔgɔ min ye ani bɛɛ de tun ka di e b'a dɔn école la Notre Dame na ni mɔgɔ min Notre Dame kɛ promotion ko tɛ aw bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc a tɔgɔ yɛrɛ kama mɔgɔ caman fɛn fɛn min y'a dɔn yan kɔrɔ minnu b'an promotion minnu b'an sanfɛ dɔɔni minnu b'an duguma ka taa a bɛɛ ko n bɛ sen caman nana n bɛ sen don a la Assistant tɔgɔ yɛrɛ kama bon a statut ni règlement sariya minnu b'an bolo diyara mɔgɔw ye donc mɔgɔw Notre Dame caman ye Notre Dame kɛ n'u nana an nɔfɛ a ko la. Très bien. Ok. Donc, si ça m'a 4e promotion de là. Madame la coordinatrice Kadikoni. Donc, 4 fois. Au kon ka chalam dulai. Aye fendo ye mi nyena, aye fendo ye mi manye. Ang be jumando keneka kaseka jonjon di nyina première nationale du DEFU. Ani première nationale au bac. An kame muso première ou dema. Donc, anya e ka fo do yito Toulouse wa France jamanaka. Ale jonjon sur première édition là abe sanfɛ kalan ba dɔ la a yɛrɛ kun fɔra ɲɛna k'a fama ta IOA la a ba ma ta IOA la mais bibi na o ma bali initiative fa ɲɛnɛma ko ne ka Assistant fa ɲɛnɛma ko ne ka bɛrɛbɛrɛli la fo a ye baki sɔrɔ a filɛ sanfɛ kalanso la donc aki caman bɛ yen nɔ a ye maa dɛmɛ bibi na alhamdulilayi an ye mɔgɔw dɛmɛ en fait an ye min ye an ka première primée de don elle a été la première ale pere de jɔnjɔn ale fɔlɔ de y'a sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ tuguni Bajalo awɔ Bajalo Kantako ok Bajalo Kantako an b'a fo kosɛbɛ den ladamulen don o de y'a kɛ ko kalan Bajalo ma a fa ma kalan ba ma kalan an b'a ɲini régime mɔgɔ fɛ Bajalo de photonin bɛ fɛn na u kun y'a bɔ ayi o tɛ Bajalo ye min bɛ vidéo la kelen c'est ça Bajalo filɛ nin ye mais kalan de diyara Bajalo ye kojugu an ye prix d'a ma semi na yɛrɛ a bɛnkɛ min nana bila ko Bajalo kelen k'a ka DEF sɔrɔ u ko k'u bɛ moto san ye Bajalo ko k'a tɛ moto fɛ a bɛ duruni de ta ka taa école la ka ordinateur san ye pour que a k'a ka kalan kɛ wa a b'a dɔn a bɛ min fɛ a bɛ kalan de kunkolo b'a kan da la a jijalen don donc o fana na an n'u bɛ to en contact an n'a bɛ contact la a b'a ka notes d'an ma an bɛ hakilinata ye min ye fana a ye lycée technique de kɛ de ko di oui, elle a eu une série technique. Ah bon, je pense qu'elle est technique de quai. Si ça n'avait qu'à mine qu'à français, aéronautique du mai. Non, elle fait audit. Audit, ah ok, finance, ok. Ça c'est bien ça. Mais, depuis Bajalo Tara, Bajalo est tout sama. Bajalo n'a jamais eu moins de 17,50 de moyenne. Waouh! A taara Covid kuma de la. Faransi kalama nɔgɔn dɛ. Faransi kalama nɔgɔn dɛ, an bɛɛ b'a dɔn. Faransi kalama nɔgɔn, mais elle se débrouille très bien pour dire que quand même la base est solide et puis a bɛ kalan kɛ. A bɛ kalan kɛ yɛrɛ de, et puis a bɛ nisɔndiya. N'a y'a ka note sɔrɔ dɔrɔn a b'a ka note caman. O fana b'anw nisɔndiya kosɛbɛ. K'an sankɔrɔ kosɛbɛ. Alhamdulilayi. Donc an ka association na, an fana ka ca. Dɔgɔtɔrɔw b'an na, juristes b'an na, avocats b'an na. Donc an fana bɛ se ka même après le bac an bɛ se k'u dɛmɛ k'u orienter kosɛbɛ. o fana bɛ yan an b'o fana kɛ quoi o mentorat fana kɛ donc fitininw fana komi Sɔkina y'a fɔ cogo min na an b'u ta depuis fitininama fana k'u tɔbɔtɔbɔ k'u suit pour k'u ka se ka n'u sera 6e na an b'o 6 ans utiliser ni entrée en 6e fana sɔrɔla an bɛ dɛmɛbagaw fana partenaires fana ɲinana minnu b'u ka sanfɛ kalan fana ta en compte pour dire aussi que kalan an ka baara fana tɛ financement dɔrɔn ye ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u suit i yɛrɛ ye Sɔkina ka filiyoli o ye Sɔkina ta ye mais ɲinan jɔnni kɛra jɔnni ye marraine ni filiyoliya kɛ ɲinan parce que a ko a ta o ta den kelen bɛ san o san den kelen bɛ kole membre dɔ la ɲinan jɔnni
kolela jonna ou bien mon ke folo si akera Aïssata Siribi parce que am marraine fana am ba tirer de sansa munu be fe ka ke marraine olu ba fo volontaire ya ka ba ke fe kono voilà ma ke fe tirage au choix marraine be ta ka fiyel nyini donc mais somogayati na tigi che ka ibta ala kama fisa billahi awo 2 minutes do voilà 2 minutes do ka alhamdulillah ko suit OK so kana nyeta yi est-ce que abe menna kora est très éveillé très éveillé alhamdulillah abe 4 mané na nyina alhamdulillah amba fo ka ba fana fo nene dumbiya mba fo kosebe anga foli be sey mambu be mamogo chesele no muso ka kalangola mais en tout cas vraiment il est bien éveillé à peine ne yɛrɛ nimisi wasara san o san bɛ taa école la n bɛ taa suit fa ni ba yɛrɛ cɛsirilen don n bɛ occasion bɛ n bolo k'a fa ni ba fɔ kosɛbɛ parce que u y'u cɛsiri fana u bɛ ka ne dɛmɛ fiyeli ni tali la kosɛbɛ yɛrɛ de an kɔni an bɛ ala deli donc aw de bɛ école bɛɛ sara anw de bɛ école bɛɛ sara k'a n'a frère pendant 6 ans ça c'est bien 6e année na félicitations an bɛ ala deli fana ala k'an dɛmɛ an ka sababu sɔrɔ n b'u bila ka taa fo 9e ya rabbi aw bɛ sara min kɛ aw bɛ sababu sɔrɔ ni ala sɔnna alhamdulillah an b'a fɔ kɔbɔli ɲuman dɔ k'a lamɛn b'a kanu b'a bɛɛ lajɛlen fɔ sɔgɔlen don aw ka joliba TV ni joliba FM na foli belebele bɛ di an lamɛn b'a kanu b'a ma mɔgɔ bɛ k'an filɛ Facebook kan nin waati fana na an bɛ aw fɔ kɔbɔli ɲuman dɔn musoya page o ye MUSOYA an bɛ direct la nin waati la ni minnu b'a fɛ ka bataki bila ka na bataki sira ye 60 82 29 29 60 82 29 29 70 30 60 30 70 30 60 30 an bɛ kumana min kan bi o ye musomanw ka kalan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musomanninw ka se ka to école la fo ka sanfɛ kalan sɔrɔ ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o ye initiative Astan Faɲɛnaman Kone nin ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye ka bɔ musomanw na minnu ye Notre Dame kɛ u n'u limana dɔ Astan Faɲɛnaman Kone n'a ni miniji dɔgɔyara u y'a ye k'a fɔ kalan de kun ka di u tɔɲɔgɔnmuso in ye kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka se ka taa ɲɛ musomanw jɔyɔrɔ ka se ka bonya jamana jɔ la o kuma u ye ni initiative ni wili ni y'a ta ko 4nan ye u bɛ jɔnjɔn di première min mana bɔ DEF la ani première min bɛ bɔ bac la jɔnjɔn bɛ d'o ma k'a fɔ o kan fana o y'a yira n'a k'a fɔ san o san u bɛ denmisɛn musoman dɔ fana gɛrɛ u la u bɛ min ka kalan bɛrɛbɛrɛ pour que a ka se ka se fo terminal ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini régie mɔgɔw fɛ nin waati in na u k'an ka témoignage sabanan u k'a k'a la an balimamuso Awa Kone a seginna ka na ye min sɔrɔ ka fɔ cɛw ka faamuyali la musow ka kalanko la an ka jɛ an ka lamɛn bon ne kɔni bolo muso kalanlen furulen kɔni o ye mɔgɔ minnu tɛ ko dɔn o y'olu ka kuma de sinon muso kalanlen furu yɛrɛ de ka di kosɛbɛ parce que a b'a to i denw bɛ kalan den ɲumanw bɛ bɔ i la i denw bɛ kɛ ministres ye u bɛ kɛ député ye député kalanbali tɛ yen ministre kalanbali tɛ yen a bɛɛ bɛ kalan de n'i bɛ fɛ kɔni i den ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka bɔ du lamaralen kɔnɔ o ka fisa o ka sɔrɔ i ye muso ɲuman de ta ka na bila i fɛ yen nin nɔ min b'a to i denw bɛ mara muso kalannen kɔni furuli kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni fɛ a ka ɲi nin nɔ parce que a b'a to i bɛ se k'i ka foyer gérer fo i ka foyer bɛ se ka gérer kɔfɛ quoi ka sɔrɔ i yɛrɛ tɛ yen nin nɔ parce que mɔgɔ min hakili dayɛlɛlen don o de bɛ se ka ko faamu min hakili bouchelen don o tɛ ko faamu tout le temps i n'o bɛ to mankan misɛnnin de la mais mɔgɔ min kalannen don o bɛ fɛn bɛɛ to i ta la et puis i n'o bɛ se ka ɲɔgɔn faamu n'i ye muso kalannen bali furu tout le temps ne bɛ taga baarayɔrɔ la i bɛ to nin ne ma karisa a kɛ tan mais ni muso kalannen don même si n'a bɛ taa baarayɔrɔ la a b'a ka devoir bɛɛ kɛ a bɛ taa n'i taara ɲɛ ka baarayɔrɔ la ka ɲininka dossier dɔ kɔ i bɛ se k'a wele a karisa nin dossier ye nin ye nin tɔgɔ ye nin ye nin ta ka di yan ou bien na nin di yan mais ni muso kalannen tɛ i ka ci bɛɛ bɛ tiɲɛ f'i ka segin tuguni ka na so de ka n'i ka papier ta mais ni muso furulen don kalannen don i b'i denw bɛ kalan i yɛrɛ bɛ kalan e bɛ se k'i ka ci bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ i bɛ dugu kɔnɔ muso ɲuman b'i kɔ so ne bolo i b'i ka kalan kɛ k'i ka foyer gérer k'i ka den wolo a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ne bɛ ne ka hakilina ye ne b'a dɔn o ye musola caman ka hakilina ye cɛw de b'a fɔ n'an donna an tɛ kalan yɛrɛ an tɛ se ka tobili kɛ an tɛ se ka nin kɛ i bɛ wuli sɔgɔmada joona fɛ i b'i ka tobili kɛ i bɛ t'i kɛ ekɔli la taga la n'i nana i b'i ka wulafɛ tobili kɛ n'i bɛnna ni buramuso ko nɔgɔntigiw ye parce que kuma dɔw la cɛ caman masa bɛ ban an ka dumuni tɛ mɔ ni heure la dɛ a bɛ mɔ joona a bɛ suma a bɛ kɛ tan bi bi in na minɛnw bɔlen don minɛn minnu bɛ dumuni mara ka ɲa i b'i ka tobili kɛ à l'aise i bɛ t'i ka ekɔli la taga la n'i tilala i bɛ na i b'i ka leçon ta k'i to i fɛ i b'i ka baaramisɛnninw kɛ ne kɔni bolo a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ
Musoya! Mieux comprendre la femme. Ama muso faamuya sa. Ama la memba kanu ba bela jene fo ma ama fana ka témoignage na na mbu fo ko wala nyumando ni seria no aba ande me ko sebe family ka se ka so ka fo hakilina o te kilenyi nga be ko ni ba don ka fo kalan na faba de be ala et puis anga président ya fo on a vice président no docteur Fatimata Belko Touré madame Pujugu aya ya ka fo kalante wala sanga se ka barake kala nga se ka family ya so folo nga se ka nga hada madea ere nga se ka amatrafa parce que ali ki den ide exemple chamandi mal ni den a température yelela fièvre bala fièvre tala ou bien docteur ya fo ani fo en kanga dini suko ya indila ni kalana ibe se ko be fanake anya ye ka fo vraiment ma do ba kalani bara de fana do nyoko na ma chama me bara la ka so ma kalan et puis c'est ay kuma do fana fo ko député malila député be mino makalande nga ukon ba do ka fo ni misa yera akola parce que obe obligé ka interpréter do de tugu ula parce que gafe fon fembena sebeni fon fembeke fo ma de ka tugu no fe 24 heures sur 24 be ba sa blongono ka se ka abayele ma uye ka nyefunyena donc parce que député a fana politique sera de chama anya fo mo be se ka ko chama fana ke sigida la ka sorte io ado parce que kala fana te io aga sain comme do fana be io ado mais éducation zéro donc fana gele anu be ala mais aka famnya be fe ka fa koni muso jamana magobe ade muso mana chuga mina amagobe ade chema fana nati donc ni muso makala abeke toka je amemi yini jamana jola ani jamana kanyetala madala ni amena osoro madame la vice-présidente OK 4 ans qu'on était 4 jours donc en bon faut qu'on va les donc vraiment en félicitations gelea do be baralawa jamana be ko demere gelea do yango ni ministre ye kenaka njumado fay ordinateur do diko fara oka war ditaka anoka berebelika ministre ye refana ya do de amba fo no docteur Sisa Bane amba fo ko sebe gelea do be gelea ko kera chuko gelea na kera fitini abisala mais on ni gouvernement ta fan kam na nya damne ambe dede ou foni plateau kan mba fo ko sebe madame Sidibé mba fo édition saba follow ben na ale de clé mba fo ko sebe te segele no généralement ou be ministre ani ministre fa min jara kula anga association ka tableau diaru yi kosobe ou ben na bela ala ya am kadika doula asan nani bela ministre ka yanga kenaka kanga kenen wale am bu fola ou ban akaduyi ani mi fo vraiment ko ni mo jama menike abe do no be bo kalanko la parce que jama faso joye beki jor bebe don don ke ni be don ke abe ele to ko la bon gele a doni munu bala do uti familiali ke kosobe on be prix de reconnaissance de di ante bourse di abe deme de duma abe deme de dia awo kuladia kado dia bodo nyana il a dit à Sankele ko sa on sa la dia le besegi mo be la dia place la betadi no kera akagele sana mbotiki la famille o do hadama de ana ta bolo yi bon donc amba vota do yene nyinga i reporter do de nyinga vendredi émission remise d'eau koni mi ko kapitana deni franco arabe la dun no on la nyini musomani ka kalan musomani ka ko famille ka tani woni somo ko mi ka la nyini ka den ka ta école classique la on me tanayi ni mi ka la nyini den ka ta franco arabe la abo fana deme on n'a pas d'objection fana ne be kalan ke on n'a pas d'objection bon côté arabe mi bala peut-être on fait mi fleni on se mo yando école française la on de kalan mais en be école coranique d'une manière ou d'une autre c'est la meilleure tawoko donc on te bashi fosi ala on ko dadel on meta de famille ni minka soroka dogo de musomani bubolo ou ko nafile no taro ba de école la chugo donc marraine manata ni marraine mi choisira ale be alaje so mo sirate fosi sirate fisabilla yi abita le do le indigent do nyini abota nous sommes ko akadani kan dendeme mais me fa ndenga do franco arabe abe do alake franco arabe fana jamana ka école so école leni oh be examen ko ta école classique la ta école classique la ala sino gele abate ala
alhamdulillah an bɛ ala deli hali bi ala k'an ka fɔta ni kɛtaw k'u ɲɔgɔn alhamdulillah alhamdulillah bajalo kɔfɛ dun édition mɔgɔw tɔw minnu ye deuxième année ta sɔrɔ ka troisième année ta sɔrɔ an n'u bɛ contact la u bɛ cogo jumɛn ou bien aw tununa la dɔɔni a dɔw tununa na a dɔw caman parce que komi première don awɔ donc a caman bɛ taa kɔfɛ awɔ wa dɔw taara kɔfɛ dɔw tununa na maintenant des futigiw kɔni bɛ yan première personne primée au DF je pense que bac kɛ ɲina o ye bac kɛ ɲina k'a fɔ a ye bac awɔ parce que 3 ans après le bac 3 ans après le bac a fɔ ye bac sɔrɔ mais des bac tigi ninnu vraiment Badialo est exemplaire tɔ ninnu caman taara o ni an yɔrɔ bɔ dɔw y'an yɔrɔ ɲini k'a fɔ dɔw y'a filanan awɔ o fana ye fɛngɛ ɲini k'a d'a ma donc an kɔni bɛ hali bi an yɛrɛ k'an y'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ segin u somɔgɔw ma u k'u ka kibaruyaw d'an ma u ka fɛnw d'an ma dɔw ka suma mɔgɔw ka niveau tɛ kelen ye dɔw bɛ a ka suma kibaru di la dɔw bɛ non et puis fana parce que avec la pépinière min fana kɛ ça c'est très important parce que des fois ni bac am se k'a fɔ bac o y'a sɔrɔ déjà au balikuya la tout ça et puis comme c'est les premières nationales a caman bɛ bɔ so ka taga mais a bɛ k'a daminɛ depuis première année min na fo terminale donc o yɛrɛ fana an fana ye masɛnw ka éducation min sɔrɔ k'o fara somɔgɔw ta kan an b'o fana transférer la dɔɔni u ka humanité ni moralité dɔ sɔrɔ parce que masɛnw ka éducation vraiment je pense que a y'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hasta an y'a ye ɲinan kɛnɛ fana kan remise de prix la a ye jɔnjɔn di aw ka kadi a ye jɔnjɔn di parce que Asan wolowolo dɔgɔnin de fana y'ale ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔ bɔn an tɛ wolowolo fɛ mais quand même c'est le même sang famille an bɛɛ dɔgɔnin ɲuman don an bɛɛ dɔgɔnin ɲuman don kadi an y'a ye k'a fɔ ɲinan kɛnɛ kan aw ye fɛn di jɔnjɔn di aw ka l'école karamɔgɔw dɔw fana ma mais fila tun bɛ kɛnɛ kan u yɛrɛ cɛkɔrɔba y'a kosɛbɛ walayi c'était vraiment émouvant o yɔrɔ in diyara ne ye kosɛbɛ parce que kuma caman an tɛ waleɲuman dɔn kɛ et puis u b'a fɔ an l'écoledenw ma k'an fitiri wale k'aw ye ka nin kɛ a diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ a ye jɔnjɔn ni a ye mun de d'u ma exactement et puis a y'a di u mɔgɔ joli ma an ye prix de reconnaissance de d'u ma juste un diplôme awɔ sɔkɔnɔ yɛrɛ de y'a di ni ma fili awɔ je pense que régime mɔgɔ bɛ se k'ala image bɔ ni ma fili awɔ diplôme de reconnaissance d'u ma k'a yiru la an ma ɲinɛ u kɔ an ma ɲinɛ u kɔ hali n'u tun tɛ tɔ la an kan u k'an ka prof de maths tun don an ma ɲinɛ u kɔ parce que n'an fana caman n'an kɛra fɛn min ye bi c'est que olu de fana y'an dɛmɛ karamɔgɔw de fana y'an dɛmɛ kosɛbɛ ils étaient engagés bon an ye il et elle elles étaient maseru fana wele u ma se ka na awɔ ne tɔgɔ fana ka prix maseru minnu bɛ yan fana ka awɔ parce que an kalanna musomanw caman fana fɛ c'est normal u ma se ka na de sinon elles étaient prévues awɔ kɔrɔ nana sinon an n'u bɛ contact la hali minnu bɛ Canada sœur dɔw rentre la sœur Lucille ninnu ni fɛn an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama ça c'est bien donc a ye prix de reconnaissance d'u ma certificat ni wari de kun don ou bien certificat bon an tun ye certificat prévoir an yɛrɛ dama dɔw cotiser la ka fɛn dɔ f'u ye awɔ o tɛ association ka wari ye quoi awɔ association kɔni ka wari ye ka denmisɛnninw ka kalan kɛ ka kalan de sara mais prix de reconnaissance ninnu an sœur dɔw ɲɔgɔn cɛ olu de bolo fara ɲɔgɔn kan k'o di an ka professeur awɔ sisan o filɛ nin ye écran na o de yɛrɛ de don sokɔnɔ yɛrɛ de y'u ka prix di an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ninnu jɔn ni jɔn kun don monsieur jumɛn ni monsieur jumɛn monsieur Magnan Roger Magnan Diallo ani Eric Tchenou an ka professeur de maths ani physique chimie maths ni physique chimie de sani Roger Magnan o ye maths ye Eric ye physique chimie de sani c'est bien ni fila bɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a yira fana ko musomanninw on excelle an bɛ maths ci cogoya min an bɛ physique chimie ci ten en plus de la reconnaissance faite au professeur an y'a ye fana a ye prix spécial dɔ di Notre-Damienne dɔ ma parce que série économie TS Eco la ale de kɛra au première nationale ye o série la aw ye prix d'ale fana ma an kɔni ta ye a kɛra ŋaniya yira ye ko musomanin don a bɔra Notre-Dame donc an tɔɲɔgɔn minnu b'an cɛla olu ko il est bon an k'a fana primer donc an y'a fara an ka primer o kan donc ale ye prix min sɔrɔ o bɔra anw yɛrɛ de an y'a fara ɲɔgɔn kan o ye prix spécial ye nka dɔw ko k'a ye min daminɛ nin ye ko san wɛrɛ fana la première TS ko ma bɔ Notre-Dame na ko prix ka d'a ma de k'an ka n'a kɛ Notre-Dame ye ko gansan ye dɛ donc mais c'est bien parce que on voulait aussi reconnaître qu'à fort Notre-Dame de fana ye trait d'union ye et vraiment
ne yɛrɛ bɛ fɛ ka mun fara kan an ka nin laɲini nin bɛɛ ye mun ye initiative assistant fa ɲɛnama ko ne c'est-à-dire anw ye éducation mun sɔrɔ ne kɔni bɛ se k'o fɔ an ka promotion k'an dɔgɔninw minnu fana b'an jukɔrɔ olu ye promotion mun sɔrɔ éducation mun sɔrɔ anw nimisi wasara an ka éducation na parce que a y'an dɛmɛ kojugu an ka taa ɲɛtaga la dunuya kɔnɔ donc anw bɛ fɛ k'o de transmet denmisɛnninw ma parce que an ɲɛ b'a la bi diɲɛ bɛ taale taabolo min kan bi éducation bilalen bɛ kɔfɛ surtout éducation aux valeurs an kan b'o de ma voilà an kan tɛ yɔrɔ ma dɛ ayi éducation aux valeurs justement an bɛ fɛ k'o de transmet n'a fɔra ko diɲɛ tiɲɛna diɲɛ ma tiɲɛ diɲɛ kɔnɔfɛnw de tiɲɛna mais anw bɛ fɛ au moins ka diɲɛ kɔnɔfɛnw bɛ tiɲɛ k'o limiter anw ye éducation mun sɔrɔ anw ye valeur mun sɔrɔ an bɛ fɛ k'o transmet c'est vrai an y'a transmet an denw na mais an denw dɔrɔn t'an denw ye mɔgɔ wɛrɛ denw bɛ yen jamana denw bɛ yen an bɛ fɛ k'o transmet pour que ɲɛta ka caya ni tiɲɛta ye initiative yɛrɛ objectif ye awɔ an b'aw fo kɔbaleɲuman dɔ kan lamɛn bana kanuba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔlen don a ka radio mandi la n'o ye joliba FM ye 105.0 Bamakɔ n'a lamini 100.1 Segu n'a lamini ani 103.8 Sikaso n'a lamini foli belebele bɛ aw ye minnu fana bɛ k'an ta nin waati in na musoya page kan Facebook kan o ye MUSOYA an b'aw fo kɔbaleɲuman dɔ ni commentaire bɛ aw bolo walima question b'aw bolo k'a tɛngu an ka bi ma welelen na n'o ye initiative assistant fa ɲɛnama kone ye qui œuvre ka baara u ka cɛsiri ɲɛsinnen don musoman ka kalan de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka sanfɛ kalan sɔrɔ ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn kan bi o y'a vice présidente ye madame Kujugu Fatumata Beliko Touré docteur an ka n'aw fara kan c'est très important parce que an bɛ sanfɛ kalanko an b'o de la ani madame Kadiatou Kone an b'a fana fɔ ale ye coordinatrice de l'association ani madame Sokna Diallo madame Touré ale fana ye trésorière de l'association an b'u fo k'u waleɲuman dɔ ka Notre-Dame mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in fana min kɔrɔmuso ni n ko bɛ dɔ fɔ ka dɔ to aw bɛna dimi bɛɛ lajɛlen fo parce que Notre-Dame bɛ an n'an dɔgɔnin minnu fana cɛsirilen don parce qu'on voit vraiment qu'il y a la cohésion et puis nos tantes même parce que san o san olu fana bɛ ɲɔgɔn réunis pour le goûter des anciennes Notre-Damiennes an b'a dɔn olu fana ka kɔrɔ ni an bɛɛ lajɛlen donc vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn halisa Notre-Dame sokɔnɔ ye min fɔ parce que an ye valeur ni dɔw fana sɔrɔ sɛriw bolo hali n'an kun tɛ diinɛ kelen na. Je me rappelle, on me moral quand on a puis le mois de mai, au mois de prière. Ah, mois de mariée. Et mon oncle a dit ça, al n'a pas fait et puis un des jardins, Tobiliou, Kalaliou. Vraiment, bouffon, dans tes folies. Mais l'éducation, c'est qu'à ce qui t'a donné. Je pense qu'il y a bientôt les assises sur l'éducation nationale. Réflexion, maintenant, pour que Mali école, qu'à ce qu'à remodeler, tu vois, là, qu'à renouveler, tu vois, là. Parce que vraiment, sinon école valeur ni fait là hein OK en tomate à tuguni minute temps on de bambulu est-ce que vous voulez quand on message do be pas fait comme il lancer ne ko ni wele da kan follow bi mene bulo kan nyesi an deuni an modeuma ni be fe kalan ki nafa I kalan baga tant ki ma bunya kalan ti nafa ma o ma be savoir do dima ni ma bonya à savoir ti nafa donc o la ka klendo ke an karamɔgɔ bɛɛ ye n'o tɛ minnu fila min nana ma ka di fɔ an ka promotion an n'u farala ça fait 44 ans an n'u farala ça fait 44 ans waaw san bi naani ne naani u y'aw kalan u y'an kalan mais halisa y'u waleɲuman dɔn an y'u waleɲuman dɔn I da sera mɛ association ka laɲini ye jɔnjɔn ye mais éducation min bɛ anw na n'i ka maakɔrɔ wele wajibi worosɔngɔ ye laadala ko ye donc o dɔɔnin de bilala enveloppe kɔnɔ waleɲuman dɔn dɔrɔn parce que u sara t'an bolo foli bɛ a yɔrɔ bɛ a bɛɛ Mali professeur malien étranger fɛn fɛn min y'an kalan maa o maa min de bɛ yen min ye dɔnniya dɔɔnin di anw ma an b'i fo ni waleɲuman dɔn don o don an b'u barika da parce que an ye min ye bi olu ye min di an ma ni Ala ye barika don a la an bɛ u fo o la donc denmisɛnninw k'a faamuya k'a fɔ karamɔgɔ bonyani a bɛ barika de don I ka kalan na parce que an b'a y'ale traditionnellement mɔgɔ minnu bɛ société initiative la ou bien minnu bɛ karamɔgɔw bolo hali morikalan yɛrɛ an b'a ye morikalanden bɛ tɛ mun kɛ u bɛ lɔgɔ ɲini u bɛ gɛribuya kɛ u bɛ tobili kɛ karamɔgɔ muso ni karamɔgɔ ka jiw bɛ soli et puis an y'a ye fana traditionnellement minnu bɛ laturu mansaw bolo ou bien u bɛ initié grand initié dɔ bolo u bɛ ko bɛɛ k'u ye donc kalanden kɔni f'i ka karamɔgɔ barika ɲini k'o de bɛ barika don fɛn na message wɛrɛ bɛ yen nɔ présidente vice présidente
ok. Kadi, ça va? Tout va bien? Ok. Tu as un message à lancer ou bien il nanani fin de faire comme il faut en une émission qu'on tient au message ou mabo. En plus de ce que grande sœur a dit, gɛlɛyani dɔɔni fana b'an kan an bɛ welewele kan bila denbatigiw ma parce que siɲɛ fila bɛɛ an ye fiyeliw sɔrɔ somɔgɔw ma sɔn ka taa école la a kɛra siɲɛ fila k'u bɛ to so ko ka baara kɛ sokɔnɔ baara kɛ ko denmuso wɛrɛ donc an bɛ denmisɛnnin dɔ identifier indigent dɔ se bataille mais a somɔgɔw bɛ tila k'u ban donc o mentalité ni bɛ alisa donc o ye gɛlɛya dɔɔni y'an bolo donc n'an bɛ se ka an balimamusow n'an balimakɛw k'a faamuya ko denw ka kalan fana u yɛrɛ fana nafa b'a la donc o gɛlɛya an y'o gɛlɛya sɔrɔ fo siɲɛ fila bɛɛ an ye fɛngɛ sɔrɔ an ye fiyelu sɔrɔ nin bɛ jamana yɛrɛ ka gɛlɛya de ko fɔ parce qu'on vient de réviser la constitution même avant constitution min tun b'an bolo n'o ye constitution du 25 février ani le 18 juin tan ye ka taa an b'a dɔn k'a fɔ dans toutes nos constitutions a sɛbɛnnen don ko l'école est obligatoire et gratuite mais comme jamana faible don sinon écoleden si man ka to so wajibi de don donc je pense que nin na ni ministère ka bolo di ɲɔgɔn ma na ni jamana ma se ka bɛɛ don ni baɲumankɛ tɔn dɔ sɔnna min b'a don peut-être avec la médiation ka taa dugutigi fɛ yen la médiation avec quelqu'un du ministère parce que wajibi de don parce que c'est écrit dans la constitution bɛɛ de kan ka taa école la bɛɛ tant qu'il ma san 18 sɔrɔ maa si man ka to so mais faamuyabaliya la a ka gɛlɛn mais n'u u b'o fɔ k'a bɛ to so ka baara de kɛ ka ba dɛmɛ denmisɛnnin min bɛ première na o bɛ se ka dɛmɛ jumɛn kɛ sa ba fɛ n ko ye san 6 san 7 de tout au plus. Grande sœur balimakɛ ka kuma tɛ yan c'est la vie. oui baara tɛ o il ne croit pas à l'école de sinon k'a fɔ k'a bɛ to so ka baara kɛ baara tɛ mais u bɛɛ ale de tɛ école la u bolo an bɛna taa hakilina wɛrɛ don u den kun na den bɛna kɛ n t'a sidɔn ye donc anw dun ma kɛ n t'a sidɔn ye. On essaie toujours qu'en valeur garder et puis qu'en seko que jamana ye donc ni une sensibilisation de kan ka continuer on y est gɛlɛya parce que c'est la réalité hein donc après k'a fɔ fana an kɔni an tɛ den ta n'a ka san 6 wari dafalen t'an bolo an ka cotisation alhamdulilayi donc ni mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ k'an dɛmɛ la porte est ouverte à tout le monde bon an balimakɛ dɔ bɛ yen nin y'a san 3 ye san o san ka cotisation den sani an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn musow de y'a fɛngɛ ne kɔrɔmusow de y'u ka de y'a sigi anw minnu dalen b'u kan anw donna la an kɔrɔmusokɔrɔba dɔw fana donna la mais a datugulen tɛ cɛw fana na mɔgɔ bɛ fɛ ka denmuso ka kalan timɛ a dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ye alhamdulilayi an bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn mais n'i b'a fɛ ka initiative yɛrɛ dɛmɛ aw bɛ sɔrɔ mais an kɔni b'a dɔn a bɛ bɔlɔlɔsiraw kan a bɛ Facebook kan mais nɛgɛjuru sira bɛ aw la wa ou bien ni mɔgɔ min b'a fɛ ka dɛmɛ don aw ma awɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɛmɛ don an ma an ka siège bɛ ACI la ACI 2000 y'an yɛrɛ nɛgɛjuru sira b'an na ani an bɛ page Facebook awɔ aw ka nɛgɛjuru sira ye jumɛn ye an bɛ page Facebook fana kan an ka nɛgɛjuru sira 77 67 39 71 ok donc 77 67 39 77 71 77 67 39 71 aw bɛ ACI 2000 la yɛrɛ commune 4 la ok fan jumɛn mun kɛrɛfɛ ambassade d'Afrique du Sud fan fɛ alhamdulilah donc ni maa minnu b'a fɛ ka initiative assistant fa ɲɛnaman Kone pour la promotion et le maintien des filles à l'école 77 67 39 71 et puis association dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ne yɛrɛ bɛ na n ka cotisation sara sa ni émission banna ka don a la parce qu'en tant qu'ancienne Notre-Damienne et en tant aussi que vraiment féministe mais fana bɛ don association in na n b'a ɲini musoman fɛn o fɛn i b'a dɔn k'a fɔ san o san i bɛ se ka 70,000 bila minjani na ka taa denmisɛnw ka kalanko la ka taa i ka jamana jɔli la an b'a ɲini fɛ i kana fara an kan initiative assistant fa ɲɛnaman Kone fana ka dɛmɛ don hali ni tɛ taa réunion na au moins si dɔ sponsoriser denmisɛnnin dɔ ka taa école la marraines bɛ sɔrɔ grande sœur lafiyalen don dɔɔni sisan nɔ olu tilala denbatigiya la olu bɛ mɔdenko de la donc temps dɔɔni b'u bolo quoi u bɛ denmisɛnninw encadrer an ye Sɔfina kulu bɛ ɲini ka se si an ma dɛ an ka mot de la fin bɛ se ka kɛ mun ye
mot de la fin ne kɔni bɛ wele bila balimamuso bɛɛ ma hali bi an k'an cɛ siri denw ka kalanko la surtout musomanin ka kalanko n bɛ bɛɛ de wele cɛ fara musoman kan an k'an jija an ka musomaninw ka kalan ni musomanin kalanna o ye jamana yɛrɛ bɔlen nɔgɔla ye ne kɔni bɛ wele bila bɛɛ ma an bɛɛ k'an cɛ siri a se bɛ mun ye o a se tɛ mun ye bɛɛ k'i cɛ siri musomaninw bɛɛ ka kalan komi i y'a fɔ cogo di l'école est obligatoire à toute personne donc école ni musomanin bɛɛ ka don école la hali n'a ye 6e niveau sɔrɔ o bɛɛ ye dɔw o y'a sɔrɔ a bɔra kunfin na a bɔra dibi la ne ka wele ye o de kosɛbɛ e ye nin fɔ sisan n hakili lajigin Buwa Jakite mɔgɔ min tun bɛ occupé n'an fitinin n'an kun y'a ye a kuma fɔ kunba su kolanw na dugu min tɛ jɛ la bilen ne b'a fɔ ko ye mun ye a b'a fɔ anw ma kalan anw bɛ dibi la an ka dugu dibi kɔni a tɛ dayɛlɛ bilen anw tɛ yelen sɔrɔ donc vraiment k'a dɔn k'a fɔ kalanbaliya ye dibiba ye et puis muso ka kalan je pense que en grande sœur minnu bɛ kɛnɛ kan bi o ye misali belebele k'a fɔ muso ka kalan bɛ jamana de nafa parce que n'i kalanna yɛrɛdɔn bɛ sinsin n'i kalanna faso kanu bɛ sinsin n'i kalanna baara bɛ sinsin n'i kalanna i jogo ɲuman i ka humilité ani ka dignité n'i ka fierté bɛ sinsin parce que i b'a dɔn k'a fɔ walita tɛ nafa ɲɛ f'i yɛrɛ ta i fana kan ka wɔsi donc vraiment u k'a dɔn k'a fɔ muso mana kalan misali filɛ nin ye k'a k'u yɛrɛ ka tila ka kɛ jamana ye bi k'a dɔn k'a fɔ u kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma walisa maa tɔ minnu ma se ka don l'école la maa tɔ minnu ni dɛmɛcogo t'u bolo k'olu dɛmɛ an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn initiative Assane Fanyɛnɛman Kone an n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi docteur Fatoumata Beliko Touré madame Pujugu vice-présidente de l'initiative Assane Fanyɛnɛman Kone ani la trésorière madame Touré Sokna Diallo an b'a fo k'aw waleɲuman dɔn ani la coordinatrice Kadi Kadiatou Kone an b'a fo k'aw waleɲuman dɔn u bɛ sɔrɔ 77 67 39 71 77 67 39 71 alors an bɛɛ bɛ se a fɔ ɲɔgɔn fɛ maintenant les filles à l'école vive la scolarisation des filles parce que éduquer une fille c'est éduquer toute une nation mais éduquer un garçon c'est éduquer une seule personne et puis à Kadia kuma fɔ c'est vérifié scientifiquement ni b'a danna défaut niveau ma a ka ca Ala fɛ denw bɛ taa fo 10e na u ye étude yɛrɛ de kɛ dɛ ni b'a danna bac la a ka ca Ala fɛ denmisɛnninw bɛ taa une année en plus du bac mais en général muso mana kalan ka se niveau ma dɔrɔn n'a ye den sɔrɔ den bɛ tɛmɛ o niveau la o kuma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'an bɛn semaine prochaine puis Ala ka jamana basigi. Comprendre la femme. Ah, muso femme, ça.